Bani Sirela ka waleya in kɛra wagati min na u ka kumaɲɔgɔnya o be senna ni dɔ kan ka fara kɛlɛ lajɔli kan. Ale tun bɛ kunbala na o wagati la. Kɛlɛ lajɔlen tile 42 o tɛmɛnen kɔfɛ. Jamana minnu bɛ kɛlɛban kuma la, Egypte ani Qatar, olu ye Bani Sirela jalaki ko a ye marifaci lajɔli o bɛnkan sɛbɛn ko a ye dan sigi o la ni ka dɛmɛ ladoli k'o latigɛ. AFP ale ye ja minnu yira. I b'a ye k'a fɔ camion ni balo bo olu kɔnɔ, olu kɔni tugutugulen don ɲɔgɔn kɔnɔ. Egypte jamana o fanfɛla la, u tɛmɛsira la, Rafa ka ɲɛsin Gaza ma. Karidenw, Bani Sirela ale tun y'a fɔ ko a bɛ fɛ ka dɔ fara kɛlɛ ɲɔngirili kan fɔ ka taa se avril kalo camancɛ ma. Ni o fɛnɛ tun kuma fɔra Ameriki jamana ka ciden fɛ ka ɲɛsin arabula ma, Steve Witkoff. Nga Hamas ale ma sɔn tiɲɛ caman dɔ farali la o kan ka da kan ko u be fɛ kɛlɛ lajɔli ka taa a fan filanan na mun olu ka faamuyali la o be se ka na ni kɛlɛ banni ye pepepewu. Ani a y'a sɔrɔ filan fila kɔni bɛ kɛlɛ lajɔli koɲa kan. Kunnafoni dɔw ka bɔ Bani Sirela ani Palestine olu y'a yira k'a fɔ ko Bani Sirela ye sanfɛ mugu keru daminɛ Gaza fanfɛla la ka ɲɛsin Hamas ma mun ka dankarili octobre kalo tile 7 san 2023. Bani Sirela kɔn na o nana ni mankan ye.